An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase ma, o de ye ko Paul Boro ale ni Musa Kinbiri, ni olu ye fanga sinamatɔnw ka maa dɔw ye minnu tun minɛnen don an ka finitigiw fɛ, olu kɔni bilala alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 13 su. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu bilala, nka hali bi kɔni u ni fanga ma fara ɲɔgɔn na. Ka d'a kan kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni ko don o don u kɔni kan ka taa camp na k'u yɛrɛ yira yen. Ayiwa, hakilina jiginna camp yɛrɛ de la, u tun minɛnen bɛ yen de. Min yɛrɛ ye ninnu ka minɛnkun ye kɔni, min ɲɛfɔra faamaw fɛ, o de kɔni k'a fɔ kɔni ko siga kɛlen b'u la ko u ye marifa dɔw kɔni nadon jamana kɔnɔ, k'u tun bɛna min di denmisɛnninw ma ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ. Nka o kɔni o kun kɔnɔna na, min yɛrɛ ye fanga sinamatɔnw ye ani ni maakɔfɔlɔ ninnu yɛrɛ, u y'a jira k'a fɔ kɔni ko o bɛɛ ye nkalon de talen ka da olu la, ko ka d'a kan kɔni ko olu ma deli k'a bila u kunna k'u bɛ kojugu yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin jamana kɔni ma. Ayiwa, nin ko in kɔni kɛlen kɔfɛ, min yɛrɛ ye ayiwa ninnu yɛrɛ ka avocat ye, ni olu dɛmɛbagaw ye, u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni ma jɛn ni ayiwa wale min ye k'a fɔ kɔni ko don o don u ka taa olu ka maa ninnu kɔni ka taa don o don camp kɔni na, ko ka d'a kan kɔni ko u ma fosi kɔni kɛ. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko Paul Boro ale ni Musa Kinbiri, olu kɔni ye ayiwa tile 16 ɲɔgɔnna de kɔni kɛ ayiwa kaso kɔni na. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye ayiwa fanga sinamatɔnw ye, olu ye taamaba dɔ kɔni kɛ sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 15. Ayiwa, o taama in kɔni senfɛ, ni maa ba caman kɔni bɔra ayiwa ka bɔlɔn kɔnɔnaw minɛ. Ayiwa, fanga sinamatɔnw n'u nɔfɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko hali bi olu kɔni ma sɔn ayiwa jaabi minnu dira cour constitutionnelle fɛ ni président kalata in kɔni hukumu kɔnɔna na. Ayiwa, fanga sinamatɔnw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko hali sini kɔni ko olu kɔni bɛ u ka nisɔngoya jira ayiwa nin wale in na, wa ko hali bi kɔni ko olu dalen b'a la kɔni ko maa min y'u ka président min sigira président kɔni na maliyɛnw fɛ, ko o ye Sumayila Sise kɔni ye. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, fanga sinamatɔnw kɔni y'a jira nin taama in senfɛ ko taama in kɔni kun wɛrɛ min ye min ye, ko min yɛrɛ ye élection législative ye, ni o ye député kalataw ye kɔni, ko olu fɛnɛ kɔni k'olu bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u k'o kɛ jɛlenya kɔni kɔnɔna na. Ko n'o o yɛrɛ bɔra yen, ko taama in kun wɛrɛ ye min ye, o ye k'a fɔ kɔni ko olu tɔɲɔgɔn wɛrɛ min bɛ yen, ni ale tɔgɔ ye ko Burama Jara, ni ale bɛ ayiwa finitigiw bolo, ni olu fana y'ale minɛ k'a fɔ kɔni ko a tun bɛna tiɲɛni dɔw kɛ jamana kɔnɔ, ko o fana ka bila, ko ka d'a kan kɔni ko a fɔra k'a ye fɛn o fɛn kɛ, ko o si tɛ tiɲɛ ye, ko maa min yɛrɛ minɛnen filɛ nin ye an ka finitigiw bolo kɔni, ko a ma deli k'a bila kunna k'a bɛ tiɲɛni kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana ma. Ayiwa, fanga sinamatɔnw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ sɛgɛn ni olu kɔni ka ni maa in kɔni ale ma bila. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni ce aw ka tulomajɔ la.